se ka radio tɔgɔ fɔ an bɛ a lamɛnbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo ko bɛɛ k'i bisimila bi alamisa juin kalo tile 17 Renouveau Matin ale kɛnɛ kan an ka dibi labaara kɛbagaw olu ye lamɛn bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min b'a to aw bɛ se ka ja ɲuman ni kumakan ɲuman sɔrɔ ka aw to fo aw jabalaw la kumaso kɔnɔ yan nɔ anw yɛrɛ fɛnɛ ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabatira aw ni layidu kanta aw ye ka fɔ nin kɛnɛ an bɛna sigi aw ye dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 ka daminɛ tɛnɛ fo ka taa se juma ma nɛgɛ ka ɲɛ 7 o mana tɛmɛ ni sanga 15 ye an bɛna aw ka kunnafoniyaw kunfɔlɔ di aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan min b'a to aw ka kunnasiri o bɛ ban pewu aw ka tile journée kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen ka i bisimila o la bi alamisa juin kalo tile 17 Renouveau Matin an ka kunnafoniw bɛna boli minnu kan an ka bakurubaw olu de filɛ nin ye jɛmukan tɛmɛlenw na an bɔra ka kunnafoniya di aw ma fɛn min ye gouvernement min sigilen filɛ nin ye olu ka baara bolodalen jɔnjɔn wɔɔrɔ Isa Kaba Sidibe ale bɔra ka a da don la ka kunnafoniya ka se ka o di aw ma bi fɛn min ye bi ta ye sa kunnafoniya bɛna tali kɛ min kan o de ye k'a fɔ gouvernement min sigilen filɛ nin ye sisan u ka mission bɛna kɛ ka se ka u ɲɛsin baara bolodalen jɔnjɔn 4 ma fɛn min ye fanga furancɛ fanga ma ɲɛmaa ye ale kɔni ye o laseli kɛ o la o baara bolodalen jɔnjɔn 4 Isa Kaba Sidibe ale bɛna i sɔnni sigi o kan ka o kunnafoniya bɛɛ lajɛlen di an ma min b'a to an ka kunnasiri olu bɛ ban pewu anw ka bi ma welelen o ye Amadu Koyita ye ka bɔ PSI yelenkura kɔnɔna la o ma ɲɛma don a bɛna ka na hakilinata di an ma fanga furancɛ fanga ale tagabolow kan anw ka don baara ɲɔgɔn welele o ye Yakuba Dumbuya ye journaliste Yaku ale fɛnɛ bɛna kunnafoniya di an ma ka se ka kuma an ye fɛn min ye foroba cakɛlaw ka lafasatɔn kuluba ni o ye INTM ye olu ka baara bila o fɛnɛ kan yalima ko INTM bɛ fɛ ka taa baara bila de la tuguni wa fɛn min ye Yakuba Dumbuya ye ale bɛna ka se ka o kunnafoniyaw di an ma Amadu El Kunare ale ma se ka kumaso la sɔrɔ sɔgɔmada in na o la Sori Ibrahim Diallo ale bɛ yan ka siraba kunnafoni lase aw ma Hawa Daɲogo kɛnɛya kunnafoni bɛ ale bolo Alexis Kalambiri ale ma sɔn fɛn min ma o fɛnɛ bɛ yira aw la anw ka bi don fɔli duma o bɛ Koko Dameli bolo ale ko ŋunuŋunu kan an bɛ don kunnafoni kɔnɔna la sisan ni wagati bolo dacogo ye o ye météo ye wagati ale bolo dacogo filɛ ni an ka marabolo kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kabala Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo n'an ka kɔrɔnfɛ marabolo ye bɔ a la kɔrɔnfɛ marabolo la fɛn min ye sankolo ye o bɛna jɛya yen nɔ fɛn min kɔni ye samiyafɛ fiɲɛ ye o bɛna ci an ka marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ni an ka kɔrɔnfɛ marabolo 3 ye bɔ a la o bɛ Tawudeni kofɔ Kidali ka taa se Tɔnbɔkutu ma ni marabolo 3 kɔnɔna la fɛn min ye tilemafɛ fiɲɛ ye ale bɛna na ci gɔngɔnbulon o bɛna kɛ Mali kɔrɔnfɛ marabolo la ni o bɛ tali kɛ Tɔnbɔkutu la Gao, Kidal, Menaka ka taa se Tawudeni ma min bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya fitinin don olu ka yɔrɔ jan filɛli la Mali fantɔw fɛ gɛlɛya fosi tɛ nana don yeli la o la sanko bolodalen don bi tilegan in na marabolo minnu kɔnɔna la tilegan in na walima sufɛ o bɛ Kita kofɔ Kulikoro Buguni Sikaso ka taa se Joyila Kucala Segu San Douanza Mopti ani Banyangara ni marabolo kofɔlen olu bɛ se k'u sigi ni sanko ye bi tilegan in na walima sufɛ o la tilegan in na finteniw bolodacogo o ye nin ye an ka marabolo kɔnɔna la fɛn min ye Kayikaw ye olu ka finteni hakɛya o bɛ jɔ degere 41 na Kulikoro olu ta bɛ kɛ 38 ye Sikasokaw tilegan in na olu fɛnɛ ka finteni hakɛya bɛ jɔ degere 38 na fɛn min ye Segukaw ye olu ta bɛ kɛ 39 ye Mopti olu ka finteni hakɛya o bɛ jɔ degere 40 na fɛn min ye Tɔnbɔkutu ye olu ta bɛ kɛ 43 ye Gao olu ta bɛ kɛ degere 42 ye Kidalikaw fɛ yen nɔ tilegan in na olu ka finteni hakɛya o bɛ jɔ degere 41 na Menaka olu ta bɛ kɛ 42 ye fɛn min ye Tawudenikaw ye olu ka finteni hakɛya bɛ yɛlɛn ka taa degere 45 la Bugunikaw fɛ yen tilegan in na olu ka finteni hakɛya bɛ jɔ degere 38 na fɛn min ye Kucala ani Kita ye olu ka finteni hakɛya o bɛ jɔ degere 37 la Nyoro ani Nara olu ta bɛ yɛlɛn ka taa degere 41 na fɛn min ye Douanzankaw ye olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 40 ye Sankaw olu ta bɛ kɛ 38 ye fɛn min ye Banyangara ye olu ta bɛ jɔ degere 39 na Joyila olu ta bɛ kɛ degere 37 ye Bamako district kɔnɔna la nɔgɔ o bɛna da kabala samiyafɛ fiɲɛ bɛna ci min yɛrɛ fanga tɛ nana bonya kosɛbɛ fɛn min kɔni ye sanko bolodalen no bi tilela fana to dunnen kɔfɛ ka don sufɛla la
Bamako district kono ola kilega ina finteni chogoya obijo digere bisaba ani shegina Bamako na lamini sokomara ina kenachira nega kanya woro otemeleni sanga wolonvla ye klebe na bi Bamako na lamini na nega kanya tan sheki o mana temeni sanga biduru ani shekinye wakati boloda chogo ininye kadi au makano bagao akunye akwasika au tana blado amanake mali marabolo kelingina fena ina fola dala kula kadam ne kai katabla taudinina abidi au ma wala sa akwasika au tani au blado amafo ko alaka bi alamsa kile heredi ankelingina bela jelema ka ankishika bogeregere ko olu mantoroma alisisa ametaka nyefe ni kuna funiyaw ye fem koni on dombara nyoko weleleni amena obisimla yani Sori Ibrahim Diallo aleka labon sabati ina fo bakurubaw la anya fo nyana tukamna ka fo yalma femi furuba chakelo ka la fasaton kuluba ni obe yentem ko fo uluba feka ta bara bla kura de la tuguniwa femi ko ni Yakuba Dumia journaliste yaku ka bo groupe renouvelé ano Isa Kaba Sidibe wele blama alebe okna fo nyodi ama Yakuba Dumbia ini sogoma man sogoma Isa Kaba Yakuba Dumbia kunafondila indicateur de renouveau la kafaroka iye wasolon 24 onyema baye anya kafo INTM ho uye wilika jo sabati tuguni ko obina barabla oboloda nga uni premdri e nyokoye ouais abekera enyana ibiseka kunafoni jumedi ama akoka Isa Kaba me renouveau TV la memba bela jelen ko wakati na lamne ni UNTM ni jamana ta ilaje ako gelale no kusebe ta masro depuis 2020 re damne la daban wakati nuna agrefu professionnel grefu inte dore ka UNTM kelendo ka doléance do de bla gouvernement ka tabalika al nasro foka ben kunkera mois de février wakati kumbena fena o kera bolono bla sebe o kunganka appliquer li damne mois de mars temeni rela mais ka bo dati ma fo sisan tama bo shishi mabo mo re digira UNTM mo la ministre mu kumbe mu e maître Aruna Touré ale bagabagali kanta ka suma ko sebe o maja UNTM ye ko sebe tama soro UNTM mo ta fola wulu de jamana partenaire bay jamana baraka Europa de bolo donc na fora ko jamana be fenge ke jamana te o diwuluma ako ka gelen donu kwa to be na ko mun ga jamana to bo asira fe o digira wala ko sebe donc mo e shokel tai o de fo shokeri na kunu ko shokel ma kabni mana gouvernement la UNTM ba ka positionna Isa Kaba ni occasion de ka parti prité foste ka era ni central babe malla mumbe sigate mun ka centralia la fiyo o UNTM kama soro ni jate mineke ikera fanga sugu ye UNTM na faraiga o bien ka foka ni iga fanga yuba olube mun kodro ka lanyini mesina o ka satisfaire e jate mineke bengan ku ye fem ye shokal nana o be bengan susuru ne ka foko ni gouvernement kura sigira mais gouvernement kura sigira o shokal o invité a fait aka bureau kono aka su kono folo kuna sini fana ni ukume a retara primature la no mais alni katile kunte no aka deuxième adjoint kumbe muye Touré o ya irula kuma warati no wul ko ni tamdu ma tansira ka damne kunun tenema ka damne tenema talata ma fo ka ta kile tanyona ule la nyini munge na manyana bo olube segundo la be préavis bla tugal koto la asimu koto la jamana koto la oluga la nyinde ke fene be fuina olube mume kaba yen ngali ten ko sa ku nyini nga fene est-ce que sokal ko kala maiga ay moratoire nyini ga no anana ko linkana o kaski ka kuma dro ka folike ko rassurer mais uma moratoire nyini mal ni moratoire nyini to do ko ma si oluma e folo mais olure ko nal ni moratoire na olu fela ko bate shokala nana de ka besi wa ko lu kungonya na bo aywa yaku emi be ni kunafoni nu kalama ko sabe e bolo yani kle tanche ambisi riski be INTM kata grève were la wa
ne kɔni bolo a laban ye parce que UNTM ye tile 10 di ni Sokɛli ka kuma fɔlɔ lajɛ a y'a ka ministre fara ɲɔgɔn kan a ye kuma fɔlɔ min fɔ o kuma fɔlɔ k'a bɛna assise dɔ de kɛ assise refondation de l'État jamana problème ba minnu bɛ yen nɔ bɛɛ bɛna fɔ o kɔnɔ syndicat ka problème b'o la fɛn bɛɛ b'o la est-ce que UNTM bɛna sɔn k'a ka laɲini bila yanni o assise in ka kɛ wa ɲininkali gɛlɛn ye parce que an kana ka tiɲɛ k'a fɔ danaya de tɛ yen bilen u dalen tɛ ɲɔgɔn na gouvernement ni UNTM mɔgɔw yɛrɛ de dalen tɛ ɲɔgɔn na bilen o danayabaliya yɛrɛ de bɛ kana ka sigi ka fɔ gɛlɛya kosɛbɛ hali ni gouvernement ko k'a bɛ fɛn ɲini u dalen t'a ko la bilen donc a ko bɛ cogo min na a gaminen don kosɛbɛ ne kɔni ɲɛ b'a la cogo min na solution foyi t'a la grève wɛrɛ kɔni a bɛ sɔn ka kɛ. ayiwa Yaku yanni o don cɛ an bɛ a fɔ n ko ala ka jisuma k'a ko fura ye an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn. Merci, ne de b'aw fo Isaka Ba. Merci beaucoup, bonne journée. Merci. Sisan anw bɛ an sɛnsɛn ka taga Sori Ibrahim Diallo fan fɛ sɔgɔmada in na tan ka segin bɛ cogo di anw ka siraba kanaw la aw yɛrɛ b'a kalama Sori ka timinandiya don don o don sɔgɔma a bɛ wuli ka jɔ sabati ka se ka taga an ka siraba kanaw la k'a lajɛ tan ka segin bɛ cogo di sirabaw bɛ lahalaya jumɛn na ani anazɛri ye bilasiralikan minnu di min b'a to an bɛ se ka an janto an yɛrɛ la an ka siraba kanaw la o la anw ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Sira Kamara ka yamaruya kɔnɔ anw ni Sori bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ a bɛ na tan ka segin kunnafoniw di an ma.